I bɔ yen. Mun kɛra tan? Ne ye mun f'e ye tile fila? Ne m'a fɔ k'i ka fara ne na, k'i ka ne to yen wa? N ma ɲi dɛ. N'a y'a sɔrɔ wari dɔ b'i bolo kɔrɔ, i ka don jigi kɔrɔ. N y'a faamu. Salifu, wari tɛ ne bolo kɔrɔ. Wari tɛ ne kama kɔrɔ. Hali ne pɔsi a bɛɛ lankolon don. Yala cogo di? Somɔgɔw fɛ yen, ne ka foyi t'a la. Ne taara. Ee Ala, ne ye mun kɛ Saka la? Saka yɛlɛmana pewu. Ee. Ne ko mun ye aw kɛ tan dɛ? Han? Mun ye aw kɛ tan dɛ? Ça fait n kana dunan dun n ka so quoi. Ayi, ne fɛ n ko ɲɔgɔn dɛmɛ don, ne tun t'a dɔn k'a fɔ ko ɲɔgɔn diya don. Ne ye sɛ mun dun n ka so, ne taara o juru de ta. Ou bien e fɛnɛ ka taa wari juru ta ka na d'e ma.